maa min bɛ tunga na n'i bɛ fɛ i ka tunga gɛlɛya ka ban i ka tunga sɛgɛjugu ka ban e ka nin aya in lamɛn tan allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Ni aya in sɛbɛn siɲɛ 100 i ka nasi bɔ kɔnɔ dɔ bɛ yen ko tugani e ka tugani ɲaga ɲini i ka sisi i ka mugu fitinin kɛ nasi na parfum min ka di ye o ka nasi la i ka to k'o nasi mu i fari la k'i to k'o nasi mu e tɛ tunga gɛlɛya ye k'i to k'o nasi mu tunga sɛgɛjugu bɛɛ bi ban i bi baara sɔrɔ i bi garizigɛ ɲuman sɔrɔ i bi nafolo sɔrɔ tunga na i bi segin ka Konate de y'a d'i ma a kɔrɔbɔ sini bɛɛ n'i ye min yala a fɔ garibukɛ ye téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ i ni ne Konate bi ɲɔgɔn sɔrɔ n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye ɲɛnamaya sigilen don sababu kan wa diɲɛ foyi t'i ɲɛ ni sababu tɛ hali adamaden dala sababu de la wa adamaden bi sa sababu de la nafolotigiya ye sababu ye fandanya ye sababu ye bana ye sababu ye kɛnɛya ye sababu ye o tuma na nafolotigiya sababu ala ka kuranɛ kɔnɔ i tulo dayɛlɛ min n'a d'i ma sura 1 pe suratul waqi'a diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ye ne siri fo k'i sa i tɛ se k'a fɔ ko nkalon don e kuma faamuya iza wakati kuranɛ nafolo so de don diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛn'a kan ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye kana wari di ne ma iza wakati baara la fo baara ka jaabi n'a jaabila 45 di ne ma e ka sagajigi jɛman kelen san ka na dɔrɔn i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di a fɔ Konate n bɛ fɛ i ka iza wakati baara n ye diɲɛ nafoloko la o tuma na ne bɛ baara k'i ye bi shartin ni baara jaabila i bɛ 45 di yan e kuma faamuya walima e k'i ka saga wari ci numéro 1 in na n'i bɛ jamana jan na walima i bɛ yɔrɔ jan na i ka saga wari ci numéro 1 in na ni danaya ye n'i ma danna ka n'i ka wari ci ma dɛ i ka wari to i bolo ne Konate kumakan don a y'a sɛbɛn k'a bila cɛ o cɛ ma danna ka n'i ka wari di yan i ye kuma faamu n'i dalen don an na i ka saga wari ci numéro 1 in na plus 223 72 24 02 98 n'i ka saga wari ci tɔgɔ ni ba tɔgɔ di an bɛ iza wakati baara ye n'a jaabila i bɛ 45 di yan o ye ne ka sara di n'i m'o kɛ bolo min ye si don mɔna o bolo kelen b'a bɔ e kuma faamuya i bɛ jamana o jamana na Konate kɔrɔbɔ sa n'i ko n kunkolo gananen don ma se ala lakali ma n'i ye fugula bɔ a b'i ye an kana mɔgɔ damaw tɛ yan dɔɔnin dɔɔnin don tiɲɛw bɛ na da kɛnɛ kan anw ti kuma an ti maa lagisi an ti maa dɔgɔya an ti maa buruja mɛ n'an bɛ taa an bɛ se waati bɛ tiɲɛ yira Konate bi dan ye n bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kira bonya kama sɔli ala rasul